Da 89.1 ka bɔ Buguni hɛrɛma kɔnɔ, radio Arc-en-Ciel ko ko aw ni ce an sugandili ni an lamɛnli la Mali kɔnɔna ni Mali kɔ kan. Radio Arc-en-Ciel, la 89.1 mégahertz. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni balimɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔlɔ kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. baasi ye. Foli ni tantu ni waleɲumandɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsonkɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. Bamananw ko ten, ne ye nɛgɛ ta gangalan, n'i y'a bila gangalan, a bɛɛ lajɛlen bɛ nɛgɛ kan fɔ. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka donsobaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'a dɔn k'a fɔ minnu sɔgɔlen don an na nin waati in na, aw ka fiɲɛ sira mandi kan, n'an ko ale ma ko arajo Arc-en-Ciel, ka bɔ Buguni Hɛrɛmakɔnɔ centre la, ka dabɔ ka ɲɛsin Sikaso ta gudɔrɔnba in ale ma, CMDT daba kɛrɛfɛ. Bi tilegan in na, studio professeur Bakari Kamiya tɔgɔlaso dumanba in ale kɔnɔ yan, Bakari Sangare namara fama, k'a dɔn k'a fɔ donsow ka jɔnkɛ ni donsow ka foroko taba, k'a dɔn k'a fɔ donsoya kanuba ni donsoya sankɔrɔtaba, banimunu cɛkaw fɛ yan. I k'a dɔn k'a fɔ ne de bɛ yan bi ni ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. I k'a dɔn k'a fɔ o kun kan, donsow folen kɔrɔ kɔ, an b'an ka somaw, domaw, wɛnbaw, jinɛtigiw, fo ka taa s'an ka dɔnni dungew kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, an ka moriden kalatigiw, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo bi tilegan in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Bi ye kari ye, nansarakan na ko dimanche, juin kalo tile 11 san 2023. O kun kan, an bɛ foli d'an ka dugu maramasaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka foli d'an ka dugutigilakaw ma, an ka ngolomasiri tabaa minnu bɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo nin waati na, baba gouverneur an'a ka cɛdenw, k'u ni faso baara. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka ta ka di an kanuba n'a ladiyabaw fɛn fɛn bɛ yen, an b'u bɛɛ fo tilegan in na. Jɛkabaara ye damu ye. Aba Jakite, musow ka aba, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Yaya Samakɛ Sinankuru ni Yaya arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen, réseau Mamelon ni arajo Arc-en-Ciel ka bolodiɲɔgɔnmaw hukumu kɔnɔnaw la, Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, arajo Tisa na, réseau Mamelon ɲɛmaaba bɛ yen, karamɔgɔ bɛ kɛ i kɔnɛ, Sikasokaw ka cɛnin kelen nin waati in na, bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa sɔrɔ Amadu Ture bɛ yen, Musa Watara, ale tigiw bɛ nɛgɛw karafe la ka duman ninnu ta ni k'a di jama bɛɛ lajɛlen ma. I k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ye. Aw ni ko aw dansɔgɔ. Manden ni Wasolo donsow, faliw ka ca an bolokɔrɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Madina Dirikoti ko jinɛ min n'an kanu na, aa, foyi ma kanu bɔ. Fɛn tɛ kanu bɔ. Kanubaw ni aw ta ye. Bari suguli ma jinɛ mini kanu. Wasolo a ko ma jinɛ nane kanu na, fɛn tɛ kanu bɔ. Sabugu dibi jinɛ mana kanu bolo. Masabula karimu ba jinɛ mana kanu na, fɛn tɛ kanu bɔ la. Mamadu ni Samadu. Ntɛnɛn sukolen ba jinɛ mana kanu. Foyi tɛ kanu bɔ la. Ko dɛmɛ ɲuman ɲinɛ ba jinɛ mana kanu na. Fɛn tɛ kanu ni kabako. Yaya Samakɛ, diɲɛ ye kanu ye, a foyi yɛrɛ fana ma kanu in bɔ. Ala ye dugukolo in da kanu de kama, ni ka sankolo in da kanu de kama. O kama, ni buna adamadenw n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ɲɔgɔn jigiw ye, Fɛn tɛ kanu bɔ la. o kama ne bɛ to sɔn k'a fɔ n ko fɛn tɛ kanu in bɔ. Fɛn tɛ kanu bɔ. Ne m'a fɔ n ko hali n'i ye jigiya kuma cayalen ye, hali n'i y'a ye jigiya in ma sinsin, Sisi ma yi kan ko jinɛ min. kanu de ma ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun na. N'o tɛ, ni kanu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun na dɔrɔn, jigiya in bɛ sinsin de. Nane kanu na, fɛn tɛ kanu bɔ. Ɔ donso, aw minnu kɛra Bakari Sangare namara faama kanubaaba ye, ni ka kɛ jigi ye Bakari Sangare namara faama ma, ne b'aw fo ni ka aw wale ɲuman dɔn. N ta bara kanu dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an ka somaden cɛntigiw, N ta bilen ne nane. domaw ni wayinbaw, Fɛn tɛ kanu bɔ. nɛgɛ kɛrɛfɛ, olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye, n ka foli bɛ yan, k'u barika kanu na Bakari Sangare namara faama ye kɔnɛ. Amara faama ba jinɛ mana kanu badu. Bajugu ko ma jinɛ ne ko jinɛ mana kanu na, diɲɛ kanu ne. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n'i kɛra diɲɛ senkolaba ye, ka kɛ diɲɛ dɔnnibaaba ye, ni ka kɛ diɲɛ nafolotigiba ye, n'i ma kanu, nafa foyi t'i ka nin ko ninnu na. Kanu sigi ni su. Nka mun de bɛ kanu se buna adamaden ma? I la jinɛ min mana. Kɛwale ni kɛcogo. Fɛn tɛ kanu bɔ. Kɛwale dɔ ye fonisereya ye, kɛwale dɔ ye majigi ye. Ee cɛlajɛ jinɛ le nane kanu na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an kanubaw, an t'aw sara sɔrɔ. Sukuli ma ko jinɛ le nane kanu na. Fɛn tɛ Ni an kanu t'aw yɔrɔ, san 1, san 2, ka taa se sanji 7 ma, jɛmukan in bɛ sigi aw ye don o don ni ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya. Bajugu Musa i la jinɛ le nane kanu. Donsow, ni kanu t'aw yɔrɔ, Muluku aw tɛ sɔn, aw b'a fɔ ko k'a dabila de. kanu na, fɛn tɛ kanu bɔ. Nka se bɛ aw ye don o don. Fɛn tɛ kanu bɔ. Aw de ko ko ka dɔ fara ko in kan ka taa fɛ de. Bajugu Mamadi Dirisa bili kanu. Nka aw si m'a fɔ tile kelen. Worolatigi ne bili kanu na. Donso si m'a fɔ tile kelen ko ka jamu in dabila. Bɛɛ ko ko ka continuer ni jamu ye, ko jamu in ka di kojugu. N b'aw fo o la kɔni, a ka kanubanciya la kɔni. Ayi ni ko ayi dansɔgɔ ni taa ne gbɛnɛ. Ni sumun dɔ. Aa, kabako diɲɛ ye kanu ye. Awa susele sumun dɔ. Diɲɛ baro ni. Sugulen ma jinɛ mana kanu ŋɔni fɔ madu la jinɛ min mana kanu na diɲɛ baro de Mamadu de ye kanu de Bolokolo ji sobi a jinɛ min kanu lolo Wasolo ŋɔni kuma ŋɔni jinɛ min kanu na diɲɛ baro de Jagosanya bilen ko jinɛ lenni kanu ɲagalen jinɛ jinɛ min kanu na fɛn tɛ kanu mɔ la diɲɛ ye kanu ye hari mun ko jinɛ min kanu fɛn tɛ kanu bɔ la lɔbiliya dimi ko jinɛ min kanu na Kanu. Ina sigi mɔgɔ sigi fɔlɔ nɔgɔn don ko kan Fama e bɛ sutini sumu jinɛ min mana kanu Sugulen ma jinɛ mana kanu na fɛn tɛ kanu bɔ la Kuluku tolo mana ko jinɛ min mana kanu na fɛn tɛ kanu bɔ Ne ko ma Nin diya ye kanu ye kabako Ee cɛwɛrɛ ko ma jinɛ min kanu eyi tɛ kanu bɔ la Bajugu musolu ko jinɛ min na kanu na fɛn tɛ kanu bɔ wa Mamadu fɛn tɛ kanu bɔ la Ana bajugu ta nin bɛɛ kɛlɛ n'a kanu na Bajugu musolu o bɛ n'i ka na kanu na diɲɛ baro de dɛ. K'aw sɔfɛrɛ kunkolo bɔ a wele a bɛ fɔ ma ko. Subila tɛ tɛmɛ awa ma jinɛ mana kanu na. Dugutalen nani kuma k'i la jinɛ na. n'a kanu na fɛn tɛ kanu bɔ la Hee tɛmɛniyarɔ jinɛ min mana kanu badugu sa. Badugu ko ma jinɛ ko jinɛ min mana kanu na. Fɛn tɛ kanu bɔ. Nin tɛ baasi ye jinɛ min n'an kanu na jinɛ jugu tɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka somabaw fo ka taa se an ka duman n'an ka wayibaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli di tantu ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ni k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔw la nin waati in na nɛgɛ karafe k'a dɔn k'a fɔ an ka donsobaw fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na minnu tulo b'an kan na minnu tulo t'an kan na k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ su la minnu yɛrɛ fana bɛ ɲɛnama la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ salatu bila u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na yarɔ fɔliw ka ca an bolokɔrɔ bi kosɛbɛ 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 Burukina Adama Madu Sangare fo ka taa se Seguba Tarawele Yɔrɔ Sidibe Saranyɔrɔ ka taa se Jikɔrɔni Solomani Konatɛ fo ka taa se Koniba Jara ale ma olu ka dumanw b'an bolokɔrɔ yan bi tilegan in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na ne bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la nin waati in na e y'a dɔn k'a fɔ an bɛ jɛ ka sira di Filadugu Samuni ka kalanden Burukina Adama k'a dɔn k'a fɔ ale ye nɔrɔbila kelen kelen min kɛ kutigɛ fɔli min ni a y'a kɛ k'a dɔn k'a fɔ donsoya daminɛ nɛgɛ karafe An bɛ juru fɔ da donso ye sijɔ la sijɔti an mana mankan mɛn wa ka bɛ ka mɛn konare ma baro ka mɛn kelen wa ka mɛn donso a tɛ sogo la wa ka fara la n'a fana ma sogo la den ka fara la n'a ma sɔn sogo la donso ne tɛna ŋɔni fɔ ko ka diɲɛ ɲɛnajɛ don dɛ. Nɛgɛ karafe donsoya dɛmɛtɔn minnu bɛ ka daminɛ association jigiyabulon cɛbɛn kɛnɛ sɛmɛyiri a narakimali cɛdenw bi tilegan in na an b'u bɛɛ fo. Yala Badabada foli bi tilegan in na, o bɛ taa ni k'o di association Jigiyabulon cɛdenw ma. Donsoya dɛmɛtɔn ni donsoya kanubaa ninnu de ko don. Karamɔgɔ Sɛki Umaru Tɛnbeli a n'a ka cɛdenw kɔni, an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a cɛden n'a musoden fɛn fɛn bɛ yen, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Sɛmɛyiri cɛdenw, an b'u fo. Baseku Tarawele a n'a ka cɛdenw kɔni, k'u ni ko ni ka sɛmɛyiri musoba ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo ye kɔnɔ. Sɛbɛn kɛnɛ bi fo k'u ni ko Usumani Ba Sanogo Ozu a n'a ka cɛdenw kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ maa ti den naani k'a kɔ don i yɛrɛ ma. An bɛ i kɛra k'a fɔ Arakimali maaw fo. Karamɔgɔ Panco a n'a ka cɛdenw kɔnɔ, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ bi tilegan in na dankun kɛnɛ kan kɔnɔ. Arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛma kɔnɔ, studio professeur Bakari Kamiya tɔgɔla so duman man ɲi. Bi aw ka kalandennin fitinin ye Bakari Sangare Namara Faama kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an dun famalen bɛ jamu yɛrɛ yɛrɛ ma. Ni Ala sɔnna ma, nin y'a yɛrɛ yɛrɛ daminɛlen de. Baara senkuraw bɛna taa, kuma senkuraw bɛna taa, fɔli senkuraw yɛrɛ fana bɛna taa. Ne m'a fɛ mɔgɔ ladeli la, n'i ma sɛgɛn don dɔ i bɛ ɲinɛ wa. Ne ye nin fɔlikɛ kan mɛn, a bɛ hakili jigin jɔn na de? Sanankurunin ye, n'i ye nin fɔlikɛ kan in mɛn, a bɛ hakili jigin jɔn na de? Filadugukaw ka Samuni ko tɛ wa? Kasarokaw ka Samu Jakite kɔrɔ ye cɛkɔrɔba min sigi so bi, ee kabako. N'i y'o ka kalanden kɔnɔ dɔ de mankan, Burukina Adama kɔni, Adama Tarawele funankɛnin min sɔnna ka donsokɔni ta i n'a fɔ karamɔgɔkɛ kɔni, a bɛ cɛbakɔrɔw la tulonkɛ i n'a fɔ filadugu Samuni ye kɔni. A y'a dɔnkilida kan kan ta ka tila k'a jurufɔ kan ta. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Ala ye filadugu Samuni tɔgɔmasen bɛɛ lajɛlen ta. Ee, kalan ɲuman sɔrɔ man di bilen. Kabako kabako. Dan sɔgɔ kabako. Cɛ ne b'a ɲini Sedu Konare fɛ, a ka kɛ ne jigi yanni ka diɲɛ bɔ. Kabako. Ka ɲini jigiya bulon fɛ, ka ɲini Baba Tɛnbeli fɛ, a ka kɛ ne jigi yanni ka diɲɛ bɔ. Ka tun la mɔgɔ jigi dan tɛ balo la bolo. Burukina Adama ye jigiya sɔrɔ ka ban. A kɛra si bɔ ni tɔgɔ ma siya ma. Jeli bɛ ni ɲuman sɔrɔ, olu ka jigiya ma kɛ Orange Money ka jigiya ye Ka kɔnɔ. foyi kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ. Nin ko ye jigiya ɲini yanni ka diɲɛ bɔ. Asiba ka lamugu jara ko barika. Ah bon? Ka bɛɛ ma fɔ ko barika. Nɛgɛbugu dun da ni nɛgɛbugu bɔda. I ma ne lajira ko la mɛ Dawuda Tarawele. I ka bɔ nɛgɛbugu sa tɛ ne bara tɛ ma. Ni ka ne furu siri ka ne kɔɲɔbɔ. Ani fɔ dama ni na bila sun n'o yanni ka diɲɛ bɔ. Dan sɔgɔ. Ee karamɔgɔ tɔ ma danna han. Ɛfɔlɔ k'i danna han. Ni minɛ masa danna han. Sobatigi danna han. Dɔnniba karamɔgɔ tɔ ma danna. A denkɛ le Maliki bilen o barika moto fila la ŋunu fɔ dama ye. O de k'a bila sun n'o yanni ka diɲɛ bɔ. E ma sira ya siri so ko la mɛ. Cɛ siri so kelen bɛ ka ne bonya fɔ ka ni nisɔndiya. Cɛkɔrɔba jamuya kɛwale. Fa dama ne n'a wele sun n'o yanni ka diɲɛ bɔ. Cɛ ko ɲuman ko tɛ wulula wale. Cɛ walima ko tɛ fitiri wale dɛ. Kɛlɛfɛntigi bɛɛ na nɛgɛ ni kuruma ha tɛ girin ɲɛ fɔlɔ. Musokɛ jamu ye ko wele. A mo b'a de so. Ee nama ne tɛ hɛrɛ wasa. Jakɔrɔ fuseni ne wolo. Mɛ mina kɛ senbara fo ko barika. Kasanga la jangine le wina. Adu do so kene mo. Dan sɔgɔ. E ma le mankan mɛ ŋɔni fɔ ma. Cɛ jinɛ ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen ye. Cɛkɔrɔba jamuya kɛwale. Ee ne na wa donsow fɛ. Ko da yafa donsow fɛ. Ne bɛ taa donsow fɛ. kan mɛn tagbana. A ma ŋɔni kan mɛn donsoya baro ka ɲɛ sido. Sama fara mugu kan mɛn tagbana. A ma baro kan mɛn ŋɔni fasamani ne ka juru bɔ tɛ donso ko ye. Karamɔgɔw aw ni ko aw dansɔgɔ an bɛ aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔw la nin waati in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a di dankɔrɔba in ale ma bugunikaw fɛ yan moribo simaga meri moribo jan ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka di makɔnɔkaw ka donsoba adama kulubali samafaga adama an b'a sɔrɔ ni ka fo nin waati in na o foli kelen o bɛ di filabulakaw ka mɛnkɔrɔ jakite ale ma foli ni tantu ni waleɲuman dɔn o bɛ di karamɔgɔ basi jakite saka jakite satu an bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka di bɔribugukaw ka donso koma ale ma sumayila kulubali morikɛ an b'a sɔrɔ ni ka fo ni waati in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan foli ni tantu ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ka di donsoden naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka somaden cɛtigiw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ jɛ ka sira di baya de madu sangare kɔlɔbɛ kulubali ale ka sayɛlɛma fɔli senfɛ ɔ ani buguni donso dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ basi jakite kɔni n'o ko ala tɛmɛ e t'a dɔnkili bɛ ban e sogotigi kɔni kan ni ko mɔgɔ wɛrɛ lawuli pali jama caman dɔɔni dansɔgɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ ni yɔrɔnin bɛ n hakili jigin donso kamalen dɔ la nagawulen taju la E ma ɲɛra ko ka yaa jan ko mɛn wa min kalikan ma kɔrɔ dusu la dɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ bi ye dusujana suliba kunsi ye i b'a sɔrɔ sa ɲɛnakɔ ya a bɛ sogow ko wula kɔnɔ fan dɔ fɛ kɔni basi jakite bakari kɔlɔn b'o cogo la ɲanikɛla ŋɔmɔni fana b'o cogo la kabako bugunikaw ka umaru nɛgɛba tarawele bɛ yan n'a wulen taju la ah kabako cɛkɔrɔ jakite bɛ bamakɔkaw fɛ yen cɛkɔrɔ jakite bɛ bamakɔkaw fɛ yen filibɔbɔ ka kalanden kɔni ee k'a don i kɔrɔ k'a don i mantanya n'i ye ɲɛ tugun sisan n bɛ cɛkɔrɔ ye ka sogo dun k'i kun na ma wolo kɛ sogo y'a kun ya bɛɛ tɛ wuli nɛgɛ kɛrɛfɛ n'i ye ɲɛ tugun sisan n bɛ cɛkɔrɔ jakite ye n'an ka wuli ta jula dankɔrɔba in a filɛ nin ye banankun kɔnɔ ee kabako a bɛ k'i sɛnsɛn dɔɔni dɔɔni ka buguni magɛn a y'a makun ka sabali a fɔ ko joli sa ba ne tolo gɛlɛn dansɔgɔ kabako dibi sogo y'a ko ka wele ni sun tuya dibi ye ju ye dibi ni kura numudali watulu kabako kɛlɛfa bada la bamakɔ kuma tan ni ma ko lelele wa kuma man kuma bɛ man manku man manku ni dɔ fana ni man di n'i ko kaburu dɔ don o don i bɛ sigi su ko i bɛ ala deli yanni ka dugu jɛ ma ko kɛ dilan i bɛ bila ɲɛnama don i kɔ san kelen ma ko tɛ dilan ɲɛnama kalo kalo tɛ siga t'o kuma nin na Madu Sangare magoɲɛmaw b'a la ka dɔgɔya ka taa fɛ i ni su ee i bɛ ka y'a sogo la a diyara n ye ne m'a fɔ i ye ka si koma kɔrɔ dugu jɛlen tasuma ka wuli siso la i sira bakɔrɔnbakuru kɔ Golo mana faga donso bila ale tibi muso juni ye mɔrɔɲɔ san kalo 12 e bɛ donsokɛ kɔ basi o ka sogo fagalen ma tɛmɛ nkolonin kelen kan ni ma ye donso y'a ko wula kungo bɔ a kɔ i ka donsokɛ wɛrɛ ɲɛɲini kɔni t'i ka sogo fɔ a bɛ a caman ɲini e m'a ye bamananw ko bamanankan na y'a ko wula ko duloki kelen bɛ maa min kan na ko n'i ko ko ka duloki d'i ma i b'i fɛ o farilankolon ka to a ma de y'a ko a fibra yirijugu caman lɔ aa e tɛ kɛ donso duman ye n'i ma yiri caman lamini donsoya tɛ nkalon ni dɛ kɔntigɛbatigiw bɛ min ɲankɔrɔnkin tigi ni kɔntɔnboli tigilamaw kɔni aa kabako donsoya rɔ jɔbɔ duman tigiw bɛ min ni minnu bɔra k'u bɛ taa kungo kɔnɔ u kan ka sogo modèle min faga u kan ka sogo sugu min faga marifa kɔnɔ kolenkɔrɔ kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ o sogo si bɛ bɔ nin kan bi o donsow bɛ min de bɛ tile in na dɛ politiki t'olu ka donsoya la dɛ sumu dabɔ dɔ e m'a ye ne bɛ to sa k'a fɔ kuma caman n ko marifa ciba ye ne cayara n'o kɛ donsokɛ tɛ bɛɛ ye sogo faaba de ka ca n'o tɛ donsokɛ tɛ bɛɛ ye kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw ko ni ko aw dansɔgɔ ni tan ni bɛnna ni sisa ni fɛn bɛɛ lajɛlen. Ka fini ko denkɛ kelen ka muta denkɛ cɛ tan ni a mana ka wolomuso naloma minɛ mɔgɔ kelen ka muta dunuya bɛɛ di pari bɛna sankolo dɔ kɛ bɛ dugukolo dɔ gbɛ fiye t'a kɔrɔ bere ma to kɔrɔ ala bolo e ka jinɛ dɔ kɛ kɛ mɔgɔninfin dɔ kɛ basi k'i yɛrɛ dɔ gbɛ mansa ni ka taa ni dugu da ala kira kanu kama mɔgɔ min mana fa denkɛ ye mamadu di i mana misiri wele k'a mɛn e t'i fa tɔgɔ mɛn e t'i ba tɔgɔ mɛn dun man taa ni so. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n'an ye namara kumaw Ani ɲɔgɔn kɔ kumaw ni kuma duguduguninw bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ a rɔ pewu. Borojo ka adamadennin ba na sin don donsokɛ da walahi. Adama Jakite kɔni borojo denkɛ kɔni. Ee! Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko ne b'a fɔ a ma de ko n tɛ jigin so ni ma dɔ faga. Aa kabako. Ah. Masabila Daramani bilen bɛ masabilakaw fɛ yen. O ye donsow la tinkalanba dɔ ye kɔni. Maɲumabali dɔ kɔni. Kabako. Un! Dagajɛ Musa dalen bɛ i ka dɔn k'a fɔ an bɛ Dagajɛ Musa fo k'a ni ko. Nɛgɛ kɛrɛfɛ donsow ma ban nka donsow dɔgɔyara. Ne m'a fɔ ye ko Banikɔnɔ cɛ Buguni yɔrɔ k'a fɔ Banikɔnɔ cɛ jamana ye donsoya dugu kɔrɔba ye. Wali sini donso dumanw bɛ Banikɔnɔ cɛ. Tɛgɛla jelimaw kɔni, maɲumabaliw kɔni, minnu bɛ ko dɔn ni ka tila ka ko kɔrɔ dɔn kɔni. Ee Daramani Ɲamele ninnu tun tɛ yan wa? Danu Musa ninnu ka taa se Mɔrɔjankuruninw ma. Ee kabako. Dɔgɔtɔrɔ Nafɔn Sangare ninnu. Kɔkile Sedu tun bɛ yan. Aa kabako aw ni ko. Micro d'a ma. Donso den nana ba k'a bɛ ni su an ye denmisɛnninw ye an faw bɛ baara la an kɔrɔw bɛ baara la ayiwa namara faama ni président taara woro di donsow ma ala y'a k'an ye denmisɛnw bila ka don kungo rɔ an garijɛgɛ kɛra min ye o ye nin ye koji in kɔnɔ a k'o kɛ n'a ye ni ala sɔnna an ka bɔlɔbɔ kan ka kɛ don nataw la kabako an hakili b'i la o karamɔgɔ basi bɔlɔbɔ ko in kɛra di de a ye basi jakite wele ka di yan bɔlɔbɔ ko in kɛra cogo di de karamɔgɔ basi n'o tɛ o san na an taara bɔlɔbɔ dɔ la birilakaw fɛ yen a don donso cogo caman dira bakari sangare namara faama ma minɛ donsokɛ de bɛ deli donso sogo la tuba ko den kabako aa i bi bon ala bɔ denkun mɔgɔ ye mɔgɔ saba di a tɛ bɛna kɔrɔ bari marifa b'i denkun marifatigi b'i denkun marifakɛ bɛ ni denkun lɔ ye bɔ kiyama siga t'o la ni su wa ngolo yɛrɛ bana la faga donso fana la tɛmɛ muso jumɛn ye fana i kana ne sɔrɔ fangolo na man di ye ko ɲamɔgɔ la ni jimini mun b'a ni dugu ne ma wasolon gbaɲaga jinkun fana gidi siga t'o la ni su dansɔgɔ ko ɲamɔgɔ tigi ni jimini mun na tɔgɔ la ko kun jɛmɔgɔ bari mɔrɔ bɔ dibi dɔ nɛgɛ bɛɛ bɛ kun ne ma a bɛ lɔlen bɔ nɛgɛ bɛɛ bɛ kun ne ma i na tɔgɔ la ko kun jɛmɔgɔ 500 tɛ dimi la siga t'o la aa kabako ko jaso bɛ min donso tununna senukɛya ba la jarafa amadu lale madu sangare donsow banna cɛkɛla tun filɛ wulila i ma dunun ka mɛn kabako ni ko donsow banna bamanankan n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na kɔni denkɛ e k'i miiri dusujana suliba ninnu i bɛ ka y'a sogo la a diyara n ye ani lɛnfara jinɛ maliki ninnu ee sogo man dɔgɔ kabako donso bɛ se ka n dɔgɔnin faga e n'a jɔ bɛ sama jɛ o lɛnfara jinɛ maliki min kofɔ kan filɛ ɲɛna mɔgɔ min bɛ se ka o ka donsoya bɛɛ lajɛlen in kɔnɔ kisɛ la o bɛ a ye dagbɛ min faga dagbɛ 400 ani kɔ min sera ka dan dɔn han min sogo nana so kɔni dagbɛ 400 ani kɔ jinɛ maliki kɔni ka bɔ lɛnfarakaw fɛ yen aa dusujana siliba min filɛ ka fɔ nin ye kabako ee n'ale kunsi ye bi ye n bɛ ɲininka a daɲɛ kelen na bɔlɔbɔ mana se i bɛ mun kɛ n'o tɛ mɔrɔjankurunin tun bɛ Buguni yan ale tun bɛ dagbɛ fila fila faga de mɔgɔ dagbɛ jugu la i bolo a tun bɛ dagbɛ fila fila faga de ko fili ka kolobolo ko fili ka kolobolo kalabala fɔ ba dɔ so kɛ kelen ta ju dɔ kurulen yo min kankala yali wele ko kɛlɛ na ni dawuba kɔrɔ siga t'o la basi i jija i kana to kun dɔ dɛ kabako basi jakite madu sangare ko k'i k'i jija ko ka sɔn komo rɔ komo julagbɛ ni komo dabarajɛ wulakɛrɛ sokɛ kerekentan a jurɔ kurulen ko finikankala ni ka dabarajɛ i n'a fɔ nɔnɔmina kɔrɔta i ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ basi i tun ye bɔlɔbɔ ko min fɔ bɔlɔbɔ ko in kɛra cogo di de n'o tɛ kɔni bɔlɔbɔ tɛmɛnenw kɔni jɛra kosɛbɛ ɔ nka mɔgɔ kɔni t'a ko kɔni cogo dɔn sa bɔlɔ kɔni turula n bɔra bɔlɔ kɔni turu waati kɔni kalama nka ɔ ayiwa karamɔgɔ abudramani sanogo an b'a fo jarasuba kɔndɔrɔn Kɔntɔntigi Jarasuba, an b'i fo fɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen. An bɛ Bubakari Jara, k'a dɔn k'a fɔ Musa Jara denkɛ, an b'a sɔrɔ ni k'a fo, k'a dɔn k'a fɔ sifinnaka minnu cɛsirilen don, k'a dɔn k'a fɔ an ka dugu in ka ɲɛtaaw la, an bɛ se k'a fɔ olu ye dugu ɲɛtaa donsow dɔ fana ye. An bɛ Bubakari Jara, an b'a sɔrɔ ni k'a fo bi tilegan in na, k'a dɔn k'a fɔ a n'a cakɛɲɔgɔnw k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u ni u ni ta u ni sisi, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di, k'a dɔn k'a fɔ a dɔgɔkɛ ale ma, Labire Jara, an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na. Ne yɛrɛ dɔgɔkɛ, ne balimakɛ Adama Kɔnɛ fɔ Italikaw fɛ yen nin waati in na, wɛna dugulenden, an b'a sɔrɔ ni k'a fo dankɔrɔba in k'a ni ko k'a dansɔgɔ, k'a kɛra fama ye nka a ma kɛ ni fama kojugu ye, hakiliw b'a faamu. Yɛrɛ k'a fɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta bi tilegan in na fana k'a di an kanubaa n'an lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ faso Maliba in ale kɔ kan, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ nin waati in na dankun kɛnɛ kan. Yɛrɛ k'a fɔ halisa an ni Madu Sangare bɛ ɲɔgɔn fɛ nin fɔli kɛnɛ kan, ani Bugunikaw ka somaden cɛtigi dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ, Bugunikaw ka sabani sinɛ, subaga minɛ sinɛ, turabu tigi ni yiri tigi kɔni, jinɛjugu tigi kɔni, sabani sinɛ. Bolo so. Sangare kɔnɔ beni beni kɔlɔsa baki. Nin fɔli nin kɛra Bugunikaw fɛ yan san 2021. Kɔlɔbɛ Kulubali ale ka denbaya da la Masabilakura ekɔliso kɛrɛfɛ, Kɔlɔbɛ ka sanyɛlɛma fɔliw senfɛ kɔni. Koye komatigiw aw ni ko, kodɔn komatigiw aw ni ko, sandɔn komatigiw aw ni ko. A bɛ ka wa 50 la koma bɛ tɛ kolon. Sucɛw kala ni sumusow kala ni madankulaw kala kɔni, ee kabako. Bi wa duuru ya tɛ mɔgɔ dɔn, awa koma bɛ tɛ kolon. Kalan na mɔzɔn ba bi kalan na lɔnniya dibiri, awa mɔgɔ bɛ tɛ lɔnnikɛla di. Siga tɛ kuma in na, bɛɛ lajɛlen tɛ lɔnnibaa ye. Ala yɛrɛ fana ma lɔnni di bɛɛ lajɛlen ma. Lɔnnibaa ye jɔnniw ye bi tilegan in na? Senkula ye jɔnniw ye bi tilegan in na? Jɔnniw de bɛ se ka finman yɛlɛma ni k'a kɛ jɛman ye? Jɔnniw de bɛ se ka jɛman yɛlɛma ni k'a kɛ finmanw ye? Ko ɲuman fara kojugu kan, o dɔnnibaaw dɔgɔyara. Ee nɛgɛ kɛrɛfɛ, a fɔra soma denmisɛnninw ye k'u ka taa dɔnni nin kan ni k'a ɲɛdɔn. Sɛki Sidibe, kɔɲɔkɛ kurakuranin cɛ kɔnɛ, PCFM suya kɔlɛtigi kɔnɛ, kabako, n b'i fo, i ni ko, i dansɔgɔ. A bɛ fɔ i ma de ko binjangosi. Jurusen in ka di kojugu wa kɔrɔ ka di kojugu. Ne k'i yɔngɔn dɔɔni. Ne ye Madu Sangare, ka nin fɔ denkɛnin denkɛnin kun, a b'a sɔrɔ bara kɔnɔna de ɲagaminen don, a bɛ fɛ e k'a ɲɛnabɔ de. E m'a ye kuma bɛɛ na, a bɛ nin yɔrɔnin ta ni ka di ɲamakɔrɔ filaninw ma wa. Joliba fɔma den suya tigiw kɔni, turabu tigiw, dɔnni tigiw kɔni, somakuntigi t'u ye Bamakɔ sa. Ne kɛrɛfɛ nka siga kelen b'o ma dɛ. Nka n'i ye ku talen ka da somaw ka jaramangan kan kan, n bɛ segin ka somaw ka jaramangan na kɔni, sabani sinɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, somakɛ min tɛ taama kunfɛ, somakɛ min tɛ kuma kunfɛ, Ala ye kodɔn ni kokɔrɔdɔn kalifa min na kɔni. Awa ma ni dumuni kuranmori ni dogo ma N'i ye kɛrɛfɛ wolomaw ni kalan tɛ kelen ye. Ne m'a fɛ yen ko dayɛlɛ ni falen ɲini tɛ kelen ye wa? Falen ɲini, i ni tile, i dansɔgɔ, i ni ko. Sogolon denkɛ dankɔrɔba in k'a ni ko. Bugunika ye baro sigi ɲɔgɔn na dɔɔni kɛ dugu la baro da fɔ. Somakɛ majigilen de, somakɛ sabalilen kɔnɔ. N tɛ mɔgɔ nalen ye wa? Bonfɛnjugu tigi kɔnɔ. N k'i jiginna ka 50 000 di ne ma yan. Soma min bɛ 50 000 di, o de ye soma de ye. Ah! Ee! Wara mɔgɔ ye k'e magɛn k'e y'i bɔ nɔgɔ dɔ, e yɛrɛ nɔgɔ dɔ. Tiɲɛ don. Ayi, tiɲɛ foyi t'o rɔ. Ne ko mɔrɔ. An bɔ? Sɛfaga soma ni mɔrɔ. E! N'i ka boli la, ne bolo ma ji bɔra nɔgɔ dɔ, a bila joona i seli. Ne kana bɔ i la. Suya kɛlɛ tigi Sɛki Sidibe, La radio voix du Mali la ye. Ko kuma wali la. Kɔɲɔkɛ kɔɲɔmuso kura-kuranin tigi. A kɔɲɔtigi wali la. Cɛ ye Madu Sangare ka kuma in nɔ. I dansɔgɔ i ni kun sa. Balatigi wali la. Falikolo makolo wali la. Lɔgɔtigi wali la. Diɲɛ tan ne kabako. Sɛki Sidibe kɔɲɔmuso fo n ye. Baya de i bolo la la dɔɔnin su selen su kolen sinɛ ni dugu talara kɛ saba b'i tɔgɔma muso saba b'i tɔgɔma An bɔ. sunguruba ni ɲagwa ni su dɔko mɔgɔ su dɔko le tɛ kɛ bɛɛ kɔnɔ tugun n'a kɛra k'i kɔnɔ an y'a fɛ k'a lɔn Walahi a b'a kɔnɔ. Ale de ko namara faama ma. Sinɛ a Ko n'e kɛra dɔnnibaa ye ko sunɔgɔ i ni sunɔgɔ yɛrɛ de man kan. dɔɔnin a ye jan kɛ Ee. Sɛki Sidibe somakɛ min filɛ n bolo nin ye. Mali ni États-Unis b'ale bolo i n'a fɔ Buguni ni Bamakɔ. O tɛ kelen ni jama tɛ dala de la kɔma den tɔgɔ la ma loma Ale bɛ taa somaya kɛ fo Arabie Saoudite ka na de. gansan Anhan fo Arabie kɔma fila Saoudite. tara bolo dugu ni jiran kɔgɔ n'a ni subaga karila ɲɔgɔn na sɔgɔma su dɔ kɛnɛ mana bɔ a bɛ na ko jelimusa ko n fole subaga i la mɛ k'e tɛ kɔma ye la sabaninsinɛ sabaninsinɛ ka jo ta k'i ta kɛ jo sɔ di jo tɛ sɔ la jo bila k'i sali ka jinɛ sɔrɔ k'e ye jinɛ sɔrɔ la jinɛ tɛ sɔrɔ la jinɛ bila k'i sali cɛ jinɛ kana k'i fɛ ou bien ni mɔgɔ kana k'i fɛ an ɲɛ fɛ k'o lɔn ba mɔgɔtigi ni jinɛtigi tɛ kelen ye n'o tɛ jinɛ fana b'i ye i tɛ ɲɛ bɔ a la tugun jinɛ tɛrɛ n'a ma fɛ kuruma le Jinɛ bɔlen sabaninsinɛ ye siga t'a la fiyewu. Aa kabako. Bulon ka kalanden n'o le fɔ segu ni segu ye n ko ala n'a sɔn fɛn dɔ la Buguni yan ka fɔ Buguni Burama ye ala n'a sɔn fɛn dɔ la Buguni yan k'an ka ala barika la ba original tɛ soma bɛri n'o tɛ Ayi. Musa Jalo ye faraba n'a barika ala ye Musa Jalo den tile. Sabaninsinɛ soma minnu ye wulibali tebali tɛntɛnbali di bajukɔrɔ kaba yi di baji yi di o y'u wele ka don na i b'a na i n'o hɛrɛ sɔrɔ fanga na sigi bɛ Kɔdiwari han bɔdugu dan Ah. aw a den a barika Baba den tile. mɔgɔ man ca Co. i m'a ye saya na lala den ni a bi den ta larabi waliju wali lala Kalakisɛ lalabi saya n'an tɔɔrɔ. i tɔgɔma dɔɔni k'i dantigɛ Nka se ba tɛ jɔn ye. n'a fɔra ko kɛmɛkɔrɔ kaba tɛ fali dɔn ɲatɛla yɛlɛli ma i kɛ kɛya mako ɲa ni bonyara i ko sira o ko tɛ k'i janya i ko sebe o ko tɛ kɛya mako kɔ a de n'o tɛ mɔgɔ musoko kɛli muso la san 40 i su dugu rɔ i malolo n'i ma sa o lo i kan kɛ ko dilan o lo i ni su su kole Dansɔgɔ. naamu An ka taa ka bɔ yan ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka se yan fɔlɔ n bɛ 20,000 di Madu ma. Ɔ. Musa Kuyate n bɛ 10,000 d'e yɛrɛ ma an bɛ taa. Kabako. An bɛ taa. Baya de ko ka bɔ yan ka na sen daɲa kelen daɲa kelen ko 20,000 ka n'o d'i ma yan su nɔ sisan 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 k'i kɛ fɔli kɛ k'a matala ɲɔgɔn na dɛ yanni ka baara ban dɛ an bɛ kɛ ɲɔgɔn dɔn Ne kɛrɛfɛ dɔnnibaa minnu bɛ farafinna yan farafinya tilebinyanfan jamana in kan yan n'u ka faso baramayiri dɔ ye o ye sabaninsinɛ b'o mɔgɔw la ale de bɛ wele ko na k'i kana farafinna kunnabɔ ko bugunikaw ka subaga sinɛ ko na k'i kana farafinna kunmabɔ Ne b'a fɔ a ko n'o tɛ ko ni farafinna tora a la ko y'an bɛɛ lajɛlen tolen yan la ɛ dɔlɔ min jɛlen sa ni tɛ dɔlɔ kɔnɔ i t'a o sabaninsinɛ min ko fɔ kan filɛ ɲɛna nin ye ne yɛrɛ a barika o fɛ ko caman na Bakari Sangare namara faama ye jɔn bɛ i n'a fɔ sabaninsinɛ de nɛgɛ kɛrɛfɛ jɔn de bɛna sabaninsinɛ ɲɔgɔn bɔ de nɛgɛ kɛrɛfɛ nkɔnifɔla ka juru t'a la animateur ka juru t'a la nɛgɛ kɛrɛfɛ n k'ale ɲininkali bɛ taa k'a yɛrɛ la dɛ Ah putain de nɛgɛ kɛrɛfɛ hali ale bɔ sira ni maa tɔw bɔ sira tɛ kelen ye sabaninsinɛ ko ten ale de ko ko dɔnni ye jateminɛ dɔ fana ko yɛrɛ fana kɔrɔ dɔ de filaniya kɔnɔ an b'o ɲɛfɔ so kɔnɔ n'o tɛ filaniya kɔni o y'a ta damana fɛn nka sabaniya nɛgɛ kɛrɛfɛ o ye suya dɔ su kolen mama ni ba subaga de wo tɛ kelen ye n'i yɛrɛ jeli sigi kɛmɛ ni kuma tununna ni Musa nana i b'a ye ko nɛgɛ kɛrɛfɛ depuis ale bange ma san 30 bɔ ba t'a minɛ fɔlɔ k'an kan dugu dɔw kalifara ale la kɔnɔ den dɔw yɛrɛ fana kalifara ale fana la dɔnni in fana kɔnɔ kɔni sabaninsinɛ kɔni mais ala ni a ka majigin n'a ka sabari fɛ o dɔw bɛ taa fɔ a ma bi de ko karanden o de kama ne ko n ko somaw ka jaramangan na kɔni sabaninsinɛ sama sama ko don Bakari Berete grand bɛ n b'i fo i dansɔgɔ i ni kɔn Énergie FM na Énergie TV sabaninsinɛ de bɛ grand bɛ a jateminɛ k'i hakili to a la dɛ cɛ in ye mɔgɔ dɔ ye Bugunikaw fɛ yan kɔni sabaninsinɛ kɔni Sinɛ ni su. I hakili to a la, i k'a jateminɛ ten tewu. N da ko la n da n da jala n da n da lɛnkɛ la n da la fili fara fili su bila ko suya b'a fɛ, dɔnni b'a fɛ. Lɔgɔ ni makan lɔgɔ bitigi bala ka wa donso don, bamanan donso. Ko ma da kelen kelen jankoro ka jankoro tɛ sɔn. Wa dɔnni yɛrɛ fana ye fɛn fana las'a ma, fɛn fana b'a bolo, a b'a di a fana. Ni kisi ka lon ɲanguma bɛ Sabani sinɛ kɔni. Lon kelen tɔmɔ muso jɛ ta dɔrɔn ɲɛji jafara la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ wa fana fo ni wula kɔntan ni wula kɔntan sa k'i dɛmɛ dɛmɛ ko furu jugu. Mun b'o kɔfɛ tuguni? Furu jugu furu jugu ko kuma tɛ banna muso kurun jɛ dɔ la kurun ɲɛ ni dɔgɔ ma sisan o. I mana dɔn i jɔn jɛ kun ko ɲako ji tɛ n bolo ka ne sɔn nugu la cɛman siri jala k'an so gbɛlɛ na tari ko gbɛlɛ tɛ n bolo ka ne sɔn kaba la ko ye kaba diɲɛ la i mana dɔn sogo dɔn sɔn min mɔgɔ la sɔn min jugu la mɔgɔ la sarama sɔn fa ni ala man di ka ne sɔn sogo kana ko kɛ kantigi di k'an sɔn ne kun na ko dɔn kuma diɲɛ kɔ lulu baro bɔ kɛra lulu gidi baro mɔgɔ la mɛ ka taa tabi abala di bari tabi abala golo sɔrɔ man di kɔmɔjɔ yɛrɛ ni bamajɔ mɔgɔ b'i bɔ jɔ la jɛbɔ jala bɛ dɔ la daji ka taa fo gɛfila di o mɔgɔ tɛ kɔmɔjɔ kuru sama 1000 a ma dɔgɔ yan jigɛ golo min na I n'a ko ɲuman jeni ye tɛ ni sabu tɛ. Sangare. Grand B n bɛ segin a kan. I hakili to nin cɛ in na ten tewu. Ne ma ko soma. Sabani sinɛ kɔni. Bugunikaw ka suba minɛ sinɛ. Ka wa. I hakili to a la ten tewu tewu. Sogolon denkɛ. Walahi mɔgɔ dɔ don. Musa somaya mana. Ale de ko namara faama ma ni ne ni e ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn kana kuma. Fɛn min ko b'i la ne b'a Ko dɔn. k'e kafiri de e yɛrɛ ka diɲɛ diɲɛ taga sɔrɔ e bolo kafiri de mun ɲa. O don Sabani sinɛ an barola kosɛbɛ. A ma sɔrɔ. Aa. Nin tun ye Madu Sangare ani somaw ka jaramangana Sabani sinɛ k'a dɔn k'a fɔ u karilen ɲɔgɔn na, k'a dɔn k'a fɔ min kɛra Kɔlɔbɛ Kulubali ale ka sayɛlɛma fɔli senfɛ Bugunikaw fɛ yan ni a don a ye a seko kɛ Madu Sangare ye kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'a kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di karamɔgɔ Sabani sinɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Masabilakurakaw fɛ yen nin waati in na. An b'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na karamɔgɔ Abu Sangare an b'a sɔrɔ ni k'a fo bi tilegan in na k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Yarɔ Sabani sinɛ a terikɛw bɛɛ Bamakɔkaw fɛ yen Modibo ni Zumana Elhaji Soliba Famaden Gamaden ɲɔgɔn ye baliw an b'u yɛrɛ fana sɔrɔ ni ka u fo bi tilegan in na. I k'a dɔn k'a fɔ turabu jinɛtigiw turabu barawutu tigiw de ko don, an b'u sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. I k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen Ɲamakɔrɔ kɔni Sabani sinɛ ko k'a b'u bɛɛ fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ diɲɛ ka sira di Seguba Tarawele, a ye min fɔ Sɔgɔni Segu jan Batirina ko den, k'a dɔn k'a fɔ ale ɲɛna Bugunikaw fɛ yan. Bayaba Samake ale ye denkɛ ka kɔɲɔ senfɛ Buguni yɛrɛmakɔnɔ nord la. Seguba a ye min fɔ, k'a dɔn k'a fɔ Sɔgɔni Segu jan ye, yarɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ a ye n tana dumanba dɔ fɔ a ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bi tilegan in na an b'a ta ni ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. A don Buguni donsow dankelen dankelen dankelenw caman tun bɛ kɛnɛ kan. Grand B ne tɛ sɛgɛn donso baro la, barisabula ne ye donsow ye, wa ni donsow yɛrɛ fana jɛnna fana. E m'a ye o don ko Saba tɛrɛn na Isufu Sangare ka taa se Cɛkɔrɔ Jakite ma. Sogo faga ko kungo la cogo di fo ka na n'a ye so, o ka gɛlɛn kojugu. Olu de y'u jɔ kɛnɛ kan, kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛnɛ panparan paki ka ne sɔn minɛn woro la kɔni, k'u ye nin di Bakari Sangare namara faama ma, ko n ka na di Bajalo ma k'a ka kɛ naji ye. Kɛbɛ Sɔgɔni Segu min ka ye a barika denkɛ Turuba ye kɔni, a barika Sɔgɔni Segu yɛrɛ fana ye. Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele a barika ye fana ɲara kɔyɛ ani Bakari Kɔlɔn. Ne kɔni ne bɛ nin bɛɛ lajɛlen barika da, donso man ca. Mama Cɛnta bɛ Kulukorokaw fɛ yen, Dankɔrɔba in kan ni ko k'a dansɔgɔ. Sama faga mugu ka nɔ ah Banjugu Ɲagate bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Faransikaw fɛ yen nin waati n'a bɛ sɛgɛnla fiɲɛbɔw la anw fɛ Bamakɔ yan kɔni. Maraka donso bi tilegan in na an b'a fɔ k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Aa kabako Musa Bala Gandega a bɛ Faransikaw fɛ yen, ale fana ye maraka donso dɔ ye. O Musa Bala Gandega a barika o ye Dagbɛtura valeur la kɔni. A ko ma ko namara faama ko mago bɛ fɛn nin dɔli la don o don, n'i sera ka kuma in kɔni bɔ i hakili la ni k'a fɔ a don n b'i sɔn malikɛ malikɛ sɔngɔ la kɔni, malikɛ fagalen feerelen a sɔngɔ k'a bɛ n sɔn o sɔngɔ la. Grand B kɔni Musa Bala Gandega kɔni a bɛ Faransikaw fɛ yen kɔni. Aa kabako Buguni lasi i ni ko Tarawele Bugunikaw ka suya tigi lasi i ni ko. Aa Grand B aw de m'a fɔ ko nin ye kolagɛlɛnkɛ masaw ta ye wa? Bakari Berete aw de m'a fɔ ko nin ye kolagɛlɛnkɛ masaw ta ye wa? Ko n'i kɛra donso ye, n'i ye kolagɛlɛn kɛ donsoya kɔnɔ, ko nin yɔrɔnin de kan ka taa ni k'i sɛgɛrɛ. Aa, diɲɛ bɛ taa n bɛ marasa ne f'i ye. Ko n'i ye konbo kɛlɛ bɔtu la, ko nin yɔrɔnin kan ka f'i ye. Ko n'i ye mɔgɔ mina wara faga, ko nin yɔrɔnin kan ka f'i ye. Ko n'i ye mɔgɔ makan sigi faga, ko nin yɔrɔnin kan ko ka f'i ye. Ee, kabako. Ah, kalandenw dɔn fɔli tɛ, karamɔgɔ dɔn fɔli tɛ, n ye maa kelen fɔli ye n bolo. Ah, dibi mɔgɔlɔba. O de kama ni ne ye ni juruse in mɛn waati o waati, a bɛ ne hakili jigin mɔgɔ mina Mali fagabaga la kɔni, Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele. Ee, garan bɛ yen. Don dɔ a gɛlɛyara Laginɛ. Laginɛ dugu dɔ bɛ yen ko Karafilila kɔni. Dugu in tɔgɔ fɔli tun man d'an ye, nka dugutigi yɛrɛ de ko ko n'an bɛ to sɔn ko ka baro in bɔ, k'an ka dugu in tɔgɔ fɔ, barisabula ko nkalontigɛla de b'a fɔ k'anw ka dugu la yen. O Laginɛ Karafilila, mɔgɔ mina Mali dɔ n'a muso tun bɛ yen, Malikɛ ni Malimuso kɔni. Olu ye kɔɲɔ jama faga fo siɲɛ 2 ka dankan tigɛ bunadamadenw na kɔni. Laginɛkaw wulila ka se Bugunikaw fɛ ka sira ɲini donsobaw fɛ. Kuntigi donso bɛ min? K'olu bɛ fɛ ko Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele n'a wulen tajula k'a ka taa o dagajugu ta ni k'a bɔ olu da la kɔni. Garan bɛ yen. Waati min na funankɛnin ni y'i cɛsiri ni k'i kɛ i n'a fɔ nkolonkolonba ni ka a ka yiri kelen fan kelen sa ta ni k'o gulon a kana ni k'i kun kɛ Laginɛkaw fɛ yen. Basibilen donso bɛ min? O don ani donso boli wɛrɛ foyi ma taa ni Konɛgɛba tɛ kɔni. Waati min na a taara se bada in na yen, a ye Konɛgɛba sɔgɔ ni ka baji nin k'a tigɛ pewu. Ahan, Umaru Nɛgɛba y'o kɛ kɔni. Siribe fila ka sogo. Ka dugudenw wele ni ka n'u lajɔ. Maliw groupe jɔlen na ko Mali jɔn de bɛ ka tiɲɛni kɛ Mali ninnu na? E, o b'a sɔrɔ Mali ninnu dɔnnen don. U y'u bolo jɔ Mali fila in na. Walahi, dankɔrɔba in, a ma mugu fila ci u la dɛ, mugu kelen. N'a ye cɛ lajɛ, a y'o ci o kunkolo kan. A ye muso lajɛ k'o ci o disi kan. Ni nin dun fɔra Wasolo. Ee, kabako yan ka di n'i ye. Ko n'i y'a dɔn ko n'i ye sumankisɛ bila dugukolo la k'a sɔrɔ i m'a dɔn ko kɛ ko sumankisɛ kana fili. Dɔgɔ y'a ti kɛlɛ sa. Funankɛnin fitinin, a bange ma san 40 bɔ fɔlɔ. Karan bɛ yen, Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔni. Dɔn ko dun fana kɛ. Nka a tɔgɔma sen dɔ dɔnnen don kungo kɔnɔ. Bilafɛnbila kana diya i la k'a daminɛ sɛ la. Juru filɛ dankɔrɔba min kana nin Sɔgɔni Segu jan Baterena ko den denkɛninw ka Ala latigɛ Bugunikaw fɛ yan. Sɔgɔni Segu ye wɔkulɔ faga. I mana nin fɛn o fɛn bila. A ye wɔkulɔ kɛlɛ kɛ kɔni ka wɔkulɔ faga kɔni. Ah, kola gɛlɛn tɛ tɛmɛ o kan dɛ, jinɛ faga kɔni. Ah, Baterena ko den kɔni. Sigiɲɔgɔn dɔ marasa manaba in na sɔrɔ k'a dɔn. Garan bɛ ni ka juru don sogo ɲɛnama caman na ka di nkɔnifɔlaw ni animatɛriw ma Buguni yan kɔni. Sɔgɔni Segu ja Baterena ko den kɔni. N'i ma dɔn ko dun fana kɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ale b'i wele de ko donso koma. Ala ma nin sɔn muso ni kelen la, i muso kana bange i bolo. N bɛ fɛ ka donsokɛ dama dama ɲininkali kɛ Bugunikaw la bi. O donso ninnu taara min de? Ahan, dɔgɔtɔrɔso Adama Kɔnɛ bɛ min? Dugukolo sanfɛ. A y'a fɔ dɔgɔtɔrɔso Adama Kɔnɛ ɲɛna ko donsoya in bila waati ma s'a fɛ fɔlɔ. Sɔgɔni Adama bɛ min de? Ni talon ŋɔni na, i kana kisi. Kabako. Ka k'i sababu ye. Mana talon kunkurun na, i kana balo, o ka k'i sababu ye. Aw kana tunu. Ni filabulu cɛ. Marasa doncɛw, aw kana tunu. O ka k'i sababu. E Ala, aw kana Sɔgɔni Segu bila ɲɛnafin na sa. Ni waasi, o kana balo, o ka k'i sababu ye. Tarawele Lasinɛ Kɔnɛ Blaise taara min? Saya y'o jimasɔlen. Aw kana Sɔgɔni Segu bila ɲɛnafin na. Ah, garan bɛ yen ni jurusen in bɛ kola ɲini. Banankɛ y'a kun kɛ dalen. Jurusen in, a bɛ Farabanakaw ka doni wele nin yɔrɔ la yan kɔni. Farabanakaw ka Musafu Jalo, Asan Jalo den toro kɔni. Aa, n'a wulen tajula, kabako. Sakona farankɔrɔ dalen. Farabana Musafu Jalo, Ala ye koba damadɔ nɔgɔya ale ye dɔnni in kɔnɔ farafinya tilebinyanfan bolo in fɛ yan bi. Ni Ala ma min nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ɲɛ kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an ka ɲɛngoya kuma bɔ a la. Farabana Musafu donso don, bana donso. Ne seri kun kɛ ka bɔ Wasolo. A ye somaya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, waati min na a nana don donsoya la, donsokɛ in nɛgɛ. Kumaw cayara Farabana Musafu Jalo kɔ kɔni, Asan Jalo den doni kɔ kɔni. A ye mun fɔ? A tɔgɔkɛ fila b'u bɛ yen. A bɔra, a taara Maliw kɔ, a ye Mali fɔlɔ faga. U ye kuma caya ka kɛlɛmisɛnninw ni ɲɛngoya kumaw caya fan bɛɛ fɛ. Farabana Musafu Jalo ko ko nin tɛ baasi ye. Asan Jalo don doni ko ko k'a ko ma ɲɛbɔ ale kɔnɔ. Ahan. A bɔra a taara Mali filanan fa nka o kunkan ma dogo maa si la kɔni. Ah, o tun ye maamina Mali dɔ fana ye. Aa kabako. Asan Jalo den doni tilala o bɛɛ lajɛlen na a nana kɛ seko ye. Ne mana f'i ɲɛna Umaru nege bɛ ka warakala faga ka taa golo di ne ma ko n k'a kɛ duloki ye. N'i ye turabu masaw bɔ ni ka jɔ anw ka jamana in kɔnɔ bi. Farabana Musafu Jalo a b'a kɔnɔ. Bɔlɔkɔrɔ Seyidu ni muso bangera a bɛ bɛɛ nafa. Kabako. Nin y'i ba nafa ye. Marasa dɔn cɛ dɔ kɔni. Sukɛlɛ koma tigi kɔni. Kolakɛlɛkɛ masa dɔ kɔni. Bɔlɔkɔrɔkaw ka Seyidu Bagayogo. Ee Grand B ka Bɔlɔkɔrɔ Seyidu. N'i ma dɔn ko dun fana kɛ. Sɛki Umaru Tɛmɛli ka k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔ Seyidu. Musow fana la. Seguba Tarawele ka Bɔlɔkɔrɔ Seyidu, Madu Sangare ka Bɔlɔkɔrɔ Seyidu. Sababu jugu ka bɔ muso kɔrɔ. Ɲamakɔrɔ filaninw ka Bɔlɔkɔrɔ Seyidu kɔni. Bakari Sangare Namara Fama ka Bɔlɔkɔrɔ Seyidu kɔni. A barika dankɔrɔba in ye. Hali bi an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Dusujanakaw fɛ yen. N'i y'a dɔn fana k'i ɲɛ cɛw la. Dusujana Suleba Kunsi la kɔni ni Ala sɔnna a ma. Sɔrɔ i ma dɔn k'o kɛ. Jɛmu bɛ ban sa an b'an kun kɛ Dusujanakaw fɛ yen. Ala k'i to cɛbɛn dɔrɔn. Kabako. N'i y'a dɔn n'i ma dɔn ko dun fana kɛ. I sen bɛ da bɛlɛkisɛnin min kan o ka k'i sababu ye. Ta sɔgɔ. Ni wara buba bɔ k'i bɛna di sɛdenw ma. Kabako. Fɔfɔlen ni k'i ban ka bɔ buba sɔrɔ o kɛ ka safunɛ. Ni banbagatɔ fɛrɛ. Ne kɛrɛfɛ waati tɔ man ca bilen. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'o di kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Dosokɔni kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a ta k'a dɔn k'a fɔ ni ka d'an ka dɔnkotigiw ma farafinna kɔnɔ ani farafinna kɔ kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Kɔnɔwarɛkaw fɛ yen, an bɛ Maca Kɔnɛ Bigiri ani Nafa, i k'a dɔn k'a fɔ jinɛtigi Maca Kɔnɛ de ko don, an b'a sɔrɔ ni k'a fo Bikiligɛ in na k'a ni ko k'a dansɔgɔ an ɲamakaw fɛ yen, Carrefour Akwaba la yen bi ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan ni ka balimakɛ Wabese an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo yen nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ ni ka Mama Tanba i k'a dɔn k'a fɔ jinɛtigi Mama Tanba an b'a sɔrɔ ni k'a fo Kɔnɔwarɛkaw fɛ yen nin waati in na, foli ni tanto ni waleɲumandɔn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ni ka d'an ka jinɛtigiw fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na, i k'a dɔn k'a fɔ faso Maliba kɔnɔ yan ani faso Maliba in kɔ kan, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'u bɛɛ lajɛlen ma, an bɛ Kiyandaw fo. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni k'a ta k'a di Bugunikaw ka tile dɔ ma k'a dɔn k'a fɔ Asan an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Asan Kulubali jinɛtigi Asan Kulubali Asan Tanba de ko don Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na an kɔrɔmusoba yɛrɛ don yarɔ san o san a bɛ to sɔn ka na a ka laadala tilenw kɛ Bugunikaw fɛ yan ani dankɔrɔba in nana a la nɛgɛ karafe ɔ mɔgɔw kɔni y'a dɔn ko ko dɔ kɔni ka kɛ dugu kɔni kɔnɔ waati k'a dɔn k'a fɔ bada la kɔni an bɛ Asa Tanba an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ni k'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo Bugunikaw fɛ yan Balansanda la yen nin waati in na Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ Karimu Dunbiya an b'i fo Mukutari Jara foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye aw bɛɛ lajɛlen ta ye nin waati in na yɔrɔ k'a fɔ waati ale tɔ man ca tuguni an bɛ jɛ ka sira di Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ ale bɛ waati tɔ kuncɛ ko jasere. An bɛ kɔlɔbɛ kulubali sumaden ni kɔkɔden bugunikaw ka magoɲɛjiri makɔnɔkaw ka doni an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati na bamakɔkaw fɛ yirimajɔ k'a fɔ waraba caco ka sirafara la ye kɔni zanbila dunbiya ka denbaya la ye kɔni k'a ka wara sɔrɔ ni k'a fo ye bi kɔni a ta sura de ko don bɔrɛjan jinɛtigi kɔni a ta sura k'a k'a sɔrɔ k'a fo ye bi zanbila denmuso kɔni kabako dame de fer An ma toro sɛnsɛn kan bɛ n bolo waralu jasere komatigi sɛnsɛn kan an kɛ doni sɛnsɛn dɔɔnin na jasere waralu jasere sabani sinɛ sɛnsɛn kan bolo an bɛ cɛkɔrɔba jara fo dugunakaw fɛ tofili denkɛ kɔni jafrɛnboli tigi kɔni o duguna kelen na ye duguna tɛrɛn kɛrɛfɛla la ye fakoli kuma ni fakoli daba jogodɔn kuruma ni jogoro kɔkurunin kelen alasani dunbiya fakoli si kɔni kɛɲɛkaw ka mankurun tigi alasani kulubali alasani dunbiya de ko don nin waati in na an bɛ dankɔrɔba in fo fo sɛnɛgalikaw fɛ yen kɔni dakari kɔni ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ senkola don funankɛnin fitinin ɲɛbalakaw fɛ yen burama sidibe bɛ yen jafrɛnba tigi kɔni tiripani yɔrɔ denkɛ kɔni. Jasere kɔmatigi sɛnsɛn kan balala toro kɔni an kɛ toro sɛnsɛn dɔɔnin na jasere waralu jasere kɔmatigi sɛnsɛn kan sɛnsɛn dɔɔnin na Sɛkumaru Jaabi bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jalanikɔrɔkaw fɛ an ka kɛ dugu na ye sa Sɛkumaru Jaabi fara ne ko don funankɛnin fitinin dɔɔnin in fana kɔnɔ bɛ tɛgɛ tɛ da a kunna dɛ dugu na Bakariba dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ Bakariba sitanɛ tɛ sunɔgɔ la an ka Bakari sɛnsɛn dɔɔnin na kɔ a ka kalanden dalen tɛ nin ye Masabilakurakaw fɛ Isa de ko don Isa Tarawele Isa bolo kelen kɔnɔ furajugu tigi kɔni ko ne ko k'a ni kɔ kɛkɔrɔ Yaku denkɛ dalen bɛ kɛrɛ fɛrɛma kɔnɔ nɔrɛkaw fɛ jafrɛn filiyatɔn tigi kɔni bugulanci de ko don dankɔrɔba in kan ko n'a dugulen ko ko fiye kɔni an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ saya sira dalen bɛ saya sira bugu la damusa dɔgɔkɛ ni minata denkɛ kɔni sibiri samakɛ denkɛ saya sira bakari samakɛ de ko don dankɔrɔba in dalen bɛ saya sira bugu la ye kɔni ee kabako tigi sɛnsɛn kan n turu sɛnsɛn dɔɔnin kan waralu jasere tigi sɛnsɛn kan kola jango dalen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ masabilakurakaw fɛ yen kolakaw ka jango samakɛ ɲancɛ denkɛ de ko don dankɔrɔba in kan ko ne kɛrɛfɛ ale ye ne sɔn fɛn fitinin ne kelen tɛ da a ye animatɛriw caman sɔn a la don kan fɔlɔ yɛrɛ fana sɔn a la walahi jango i ka usula in a fɛn fitinin a ye nafa dɔ ɲɛ bakari sangare namara faama ye ba dugu ma miiriri kɛ kɔnɔ tigi ninnu sangare dalen don masabilakurakaw fɛ wurensegu ka kalanden kɔni wurenu ko ne ko k'a sira bɔ so kɔnɔ jasere numba sɛnsɛn kan ne bolo an bɛ wurensegu yɛrɛ sɔrɔ ni k'a fo wurenkaw fɛ yen kɔni mamadu kulubali bɛ yen kɔni sinata denkɛ kɔni jasere tigi sɛnsɛn kan mamadu sangare fana bɛ yen an bɛ abu sangare fana sɔrɔ ni k'a fo wurenkaw fɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ ne kɛrɛfɛ dande jula danbe ɲɛnama la sanankuru ni waati dɔgɔyara na bi o kɔlɔnba jinɛw tun bɛ fɛ ka na jasere tigi sɛnsɛn kan an kɛ toro sɛnsɛn dɔɔnin na ne kɛrɛfɛ waati banna nka yan'an ka bɔ k'a ka fɔ jɛmu ale kɔnɔ an bɛ segin a kan k'a ka fɔ dusujanakaw ka tile min tun bɛ yen dusujanakaw ka toro min tun bɛ yen dusujanakaw ka sogo faga yiri min tun bɛ yen nagawulenta jula ni saya ye ale ye jimasɔli ni o ye dusujanakaw ka suleba ye k'a ka fɔ dankɔrɔba in ka kunsifɔliw bolodalen don bi ka bila bi la k'a ka fɔ dusujanakaw fɛ yen yɔrɔ sidibe ale bolo saran yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ laminiden kɔnɔba yɔrɔ kununko a tɛmɛna k'i kunda dusujanakaw fɛ yen k'a fɔ a bɛna o kunsifɔliba kɛ bi su in na dusujanakaw fɛ yen k'a ka fɔ bɔlɔkɔrɔ sedugu k'a ye wele bila mande ani wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'a ye wele bila k'a fɔ donsonkɔni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka wele bila sinji sira ni baden siraw ani jɛgɛ siraw fɛn fɛn bɛ yen k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka taa nin kunsiba in kɛ ɲɔgɔn fɛ dusujanakaw fɛ yen aw ni ko aw dansɔgɔ k'a fɔ jɛkabaara tun ye damu ye aba jakite musow ka aba ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se yaya samakɛ sanakurunya fati mariko k'a fɔ ka se madame sam ale ma bamakɔkaw fɛ yen ni waati na réseau mamilɔn ɲɛmaaba karamɔgɔ bɛkɛ kɔnɛ i k'a fɔ sikasokaw ka cɛnin kelen ni waati na ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ amadu ture tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ an ka directeur karamɔgɔ sila tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ bamakɔkaw fɛ yen musa watara tigɛw tun bɛ nɛgɛw karafe la ka duman ninnu ta ka di kanubaa ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma association jigiyabulon cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ karafe ni kuma galama o tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ ye bi tile in na bakari sangare namara faama ne b'a fɔ aw ma aw ni ko aw dansɔgɔ ani ta ani sisi aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale kɛnɛ kan Banjugu barika marifa kura la Banjuguba kan tɛ an tɛ ŋana sɛnsɛn kan Siriman kan tɛ ni dɔgɔnin ma kan Sɛnɛkɔ Isa ne wale Nin ni gun tɔw tɛ kelen ye nin ni gun tɔw man kan wa nin ye dankun ye kun ye kun ye Dan bɛ min siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. GCM, groupe de communication Mamelon.